Je connais moi. Tu connais pas. Sodon Yiridon. Yiridon ni ɲɔgɔn tɛ. Sodon Yiridon Yiridon ni ɲɔgɔn tɛ. Un peuple invité là. Un peuple invite. Moi Mali devise de ouais. An ka abonné man di Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila an bi micro trottoir jamkan kɔnɔna la bi kɔni question damadɔni de bɛ an bolo ni ka taga o tengu kayikaw la o question tɛ dɔwɛrɛ question fɔlɔ o bɛ tali kɛ tebaga kan yarɔ tebaga a sera an fɛ yan Kayi ɲinan y'a san joli o bɔlen kɔfɛ tebaga mɔgɔw ka slogan ye jumɛn ye o bɔlen kɔfɛ tebaga a tombola bɛ daminɛ k'a daminɛ t-shirt lankolon joliya la o bɔlen kɔfɛ question wɛrɛ bɛ an bolo ni o ye bamananzana ye ko sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ o bɛ fɔ an ɲɛna en français k'aw hakili jigi fana ka fɔ mɔgɔ min kɛlen don ka jamukan sponsoriser o de ye tebaga ye n'u ka te t-shirtiw fo ka taa se casquettew ma ne ni aw an ka jɛ ka taga Kayikaw ka o jaabiw lajɛ. Ko sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ est-ce que e bɛ se k'o fɔ ne ɲɛna en français sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ. Sodon Yiridon Yiridon ni ɲɔgɔn tɛ. Cɛ o ka gɛlɛn dɔɔni dɛ. O ka gɛlɛn e ma fɛ bɛ école la. Français tɛ fɔ aw fɛ yan. Ayi. To fɔ sa. Je connais moi. Tu connais pas. Sodon Yiridon Yiridon ni ɲɔgɔn tɛ. Je connais moi mais tu connais pas sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ. I gɛrɛ ka na yan. E bolo o de ye réponse ya. E dalen don a la. Awɔ. Problème t'a la mais i tɛna ne fɛ yan nɔ i tɛna perdu mais i ye min kɔni fɔ o t'an ka question et réponse ye ka tebaga to yan ne bɛ cadeau dɔ d'i ma i bɛ taa n'a ye sisan e bɛ tebaga dɔn. Awɔ. Kosɛbɛ. E delila k'a min. Awɔ ne fa bɛ togo min tuma bɛɛ. I fa bɛ togo min. Awɔ. Donc e yɛrɛ de bɛ taa sa boutique la. Bitigini mun b'an ka yɔrɔ kɛ. A goût bɛ cogo di. A ka di dɛ. Kosɛbɛ. Fo k'a faga. O fɛn tɛ yen i kɔni ma se k'an ka question et réponse sɔrɔ mais ka tebaga to yan nɔ n bɛ nin d'i ma i yɛrɛ ka kuma k'i fa bɛ to k'a san i bɛ taa nin di i fa ma y'a mɛn. E bɛ tebaga dɔn. Awɔ n b'a dɔn. Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. I delila ka san k'a min. Awɔ tuma bɛɛ an b'ale de min. Ok a goût bɛ cogoya jumɛn na. C'est vraiment fort, c'est vraiment parfumé. C'est vraiment fort, c'est vraiment parfumé. Kasa ka di. Kosɛbɛ. Ka di fana yɛrɛ. Et puis i filɛ ka tebaga mɔgɔw ka slogan yɛrɛ de d'a ma. N'i y'a min yɛrɛ a b'i fari walawala yɛrɛ. A b'i fari walawala. Hali ni fari fagalen don. A b'i fari an ye salibara bɛɛ kɛ an bɛ k'a min. Sunɔgɔ kelen a tɛ da ɲɛ la. Vraiment a ka di yɛrɛ de. Donc n'i ye tebaga min dɔrɔn a b'i fari walawala ka force d'i ma i ka se k'i ka baara kɛ. Découragement joli. A tɛ décourager zéro. Ok. D'accord n y'a faamu sisan i ka cadeau filɛ. Tebaga. Tebaga. E b'a min wa. Awɔ. E b'a dɔn a goût bɛ cogo di. Ka fisa. Kosɛbɛ. Awɔ. Ok sisan ne bɛ fɛ k'i ɲininka komi ko i bɛ tebaga min e yɛrɛ bolo tebaga nana Kayi kɔnɔ yan ɲinan y'a san joli ye. O tebaga nana Kayi yan ɲinan y'a san 2 de ka daminɛ 23 la ka na 25 kɔnɔ. Jumɛn 23. 2023. 2023. A 2025. N sɔn k'a fɔ n ko mois passé 23 dɛ. Ayi n'o tɛ. 2023 ka na bila 2025. Awɔ. Tebaga nana Kayi o de la. Ok Fobate question filanan fana tɛ dɔwɛrɛ tebaga nalen Kayi yan nɔ o kɔfɛ o bɛ tombolaw la. Tombola b'a daminɛ t-shirt lankolon joli la e yɛrɛ bolo. Bon ne yɛrɛ bolo a b'a daminɛ t-shirt lankolon 50 de la. T-shirt lankolon 50. Awɔ. I dalen don a la. Non a dɔnna ko e ye tebaga minbaga yɛrɛ yɛrɛ de ye Fobate tebaga mɔgɔw ko ka nin d'i ma cadeau la jumɛn sachet de don ani t-shirt. Tebaga de don. Tebaga de don. Oui. Problème t'a la et puis n b'a f'i ɲɛna te de fana b'a kɔnɔ est-ce que e bɛ tebaga dɔ Kayi yan nɔ. Tellement même. Tellement même e delila ka min. A tɛ ban yɛrɛ. Ok i y'a mɛn a bɛ cogo di. A ka di trop. Kosɛbɛ. Oui. Problème t'a la sisan ne bɛna e ɲininka tebaga mɔgɔw ka tombola la n'i bɛ fɛ ka jouer a la i bɛ taa ni t-shirt joli ye pour que i ka jouer u ka tombola la. Bon e tɛ tan de ta. T-shirt tan. Awɔ. E yɛrɛ bolo tan de don. Oui. Bon t-shirt tan kɔni tɛ mais n bɛ nin ɲininka dɔ wɛrɛ la est-ce que i bɛ se ka tebaga mɔgɔw ka slogan fɔ an ɲɛna. Awɔ. Tebaga c'est vraiment bon. Tebaga c'est vraiment parfumé. Tebaga c'est vraiment fort. Tebaga c'est vraiment parfumé. Oui. I y'a faamu. Ok. Bon fort bon u ma jan ɲɔgɔn na mais c'est vraiment fort i y'a faamu. Awɔ n y'a faamu. Problème t'a la i bɛ hakili to la sisan n bɛna tebaga mɔgɔw ka te dɔ d'i ma i ka to k'o fana goûter ka fara i ka goût kɔrɔlen kan i y'a mɛn. Ah ok. Problème t'a la.
So dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ o bɛ fɔ cogo di tubabukan na. Un peuple, un but, une forêt là. Un peuple un but n'o ye Mali devise de ou bien ɲinɛ y'a san joli. San saba. San saba tɛ. San fila. San fila o de don. San fila. Ok n'i ko ten sisan an bɛ tebaga mɔgɔ ka ni kado in d'i ma sisan an ka abonné man di Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i komi a bɔra k'an ka video lajɛ cogo min na ni video damadɔ in de bɛ dansigi kɛ bi micro trottoir jamukan na i komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kuma daminɛ na an kun bɛ ka bi video kɛ tebaga question de kan ani question wɛrɛ fana kun bɛ an bolo ni o ye bamananzana ye tebaga question fana kun tɛ dɔwɛrɛ ko yarɔ tebaga nana Kayi ɲinɛ y'a a san joli ye ani tebaga ka slogan ye jumɛn ye o bɔlen kɔfɛ tebaga bɛ tɔnbɔla daminɛ ni tɛ chercher hakɛya joli ye an ka question kun bɛ o de kan question filanan o fana tɛ dɔwɛrɛ bamananzana in na ko so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ la connaissance des chevaux la connaissance des arbres la connaissance de soi-même est la meilleure des connaissances ni question damadɔ in de bɛ dansigi kɛ bi micro trottoir jamukan na k'aw hakili jigi fana k'a fɔ mɔgɔ min kɛlen don ka jamukan sponsoriser n'u ka produits ye o de ye tebaga ye te b'o la t-shirt b'o la fo ka taa se casquette ninnu ma a n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa aw k'an bɛn video nata wɛrɛ ma.